Sera ka 4 2 losange matarafa, mais minnu dɛsɛlen don k'a matarafa, donc a y'a essayer k'olu bɔ a la pour le moment. Nin fana na, a bɛ se ka kɛ sababu ye ni minnu fana ma wele nin na, olu fana ka hakilina kura sɔrɔ ka baara kɛ, min b'a to équipe nationale n'u nana, u bɛ se k'u ka u jɔyɔrɔ ta cogoya min na. Alors, il a parlé, Mamadou Diakité Ben Marek, c'est-à-dire d'essayer à un système de jeu, k'a bɛ dɔ fara a kan. Peut-être, il pense à un chemin 4-3-3, 3, une défense à 3 également, mais est-ce que c'est le moment k'a essayer système mun yɛrɛ ni a ma faamu kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ fɛ fɔlɔ? Et puis chaque fois, joueur kuraw bɛ ka don, parce que bɔlɔntan min, i b'a fɔ ko nafɛn bɛ cogo min na, chaque fois ni ye ingrédient wɛrɛ k'a la, a bɛ goût wɛrɛ de di. Alors déjà, est-ce que an bɛ ka taa échange minnu kan, Coupe du monde éliminatoire bɛ sen na, Coupe d'Afrique Maroc 2025 éliminatoire fɛnɛ bɛ nalen sisan nɔ, est-ce que c'est le moment d'essayer de changer ou bien d'essayer de faire évoluer le système de jeu, Mamadou Diakité, rapidement? Non, bon, n bɛ segin ka na, tu m'excuses hein, mɔgɔ mɔgɔ minnu taara nin, mɔgɔ 8 minnu ma ta nin, même n'i y'a ta k'a lajɛ, i b'a ye a ye musala kɛ yɔrɔ dɔ la, le capitaine des Aigles, a bɛna suspend, a bɛna suspend, o y'o fɔ an ɲɛna k'a bɛna suspend. N'a bɛna suspend, pourquoi mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲini k'o bila a nɔ la, o ka se ka roder? N'o rodera, an ni match minnu bɛna kɛ, n'o b'a sɔrɔ a suspendu don, o tigi ka se ka adopter o poste la. Moi, je crois que ça, c'est très bien. Donc o ye musalaha yɔrɔ ye. I ye mun fɔ nin ye, mɔgɔ kuraw bɛ nalen, par rapport à son système, c'est pas facile. Match fila ninnu tɛ se k'a to k'olu ka se k'ale ka système faamuya, c'est pas possible, parce que match amical de don. N'i dun ye match amical fɔ, mɔgɔ i bɛ tu vas faire obligatoirement tourner l'effectif. Ni dun y'o kɛ, est ce que bɛɛ bɛ 90 minutes sɔrɔ ka tan a mɔgɔ 100 sigi o 100 sigi? Est ce que mɔgɔ 90 ou bien mɔgɔ 80 ou bien mɔgɔ 70 a bɛ se ka 90 minutes a tan nin match fila la? Ɲininkali tɔ min bɛ yen, donc nafa t'a la. Moi, je crois que il devrait essayer de faire une très bonne évaluation, a n'a ka staff technique, k'u sigi k'u hakili jagabɔ: mun de ɲana an bolo Coupe d'Afrique la, mun de ma ɲɛ an bolo, an kan ka poste jɔn renforcer, an kan ka poste jɔn kɛ tan, an kan ka poste jɔn kɛ tan, an kan ka balontan cogo dɔn ta ka se k'o kɛ. Donc n'o ma kɛ, moi, je crois qu'il y avait une façon de kɛ. Bon, n'a bɛ ka kɛ de pour que Mali ka avancer, Ala k'a ɲɛ a bolo, mais sinon c'est pas facile ka na mɔgɔ kuraw ta k'i bɛ taa dun ye nin fɛn façon nin na. C'est pas facile, parce que a caman yɛrɛ bɛ yen, u tɛna se ka tɛmɛ miniti 20, miniti 30 kan nin balontan na. Kanubaw, ni bɛ dan sigi an ka bi Actu Sport la. An bɛ layidu d'an ma, dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ segin ka papier ba dayɛlɛ tuguni, ka d'a kan o b'a sɔrɔ dolanci ninnu caman kɛra, les deux matchs amicaux. Donc an bɛ na segin k'a lajɛ mun ɲɛna, mun ma ɲa. Nka an bɛ mun fara nin kan dɔrɔn, k'a fɔ ko le choix des hommes minnu bɛ don ka bɔ, lacune caman bɛ olu la, parce que dɔw bɛ na, dɔw bɛ taa, an t'a dɔn u nana kun mun na, an t'a dɔn u taara cogo minnu na. Donc maaw bɛ don ka bɔ, a baara ta cogo olu ma nɔgɔn dɔɔni. Il va falloir restructurer tout cela pour qu'on puisse aller chercher encore une fois cette première Coupe d'Afrique qui nous échappe depuis Yaoundé 72. Mesdames et messieurs, voilà, donc c'était ce que nous avons à vous. Un grand merci à Mamadou Diakité Ben Marek.